téléphone lablo ka appelu ke hali san sira be beblu ki ka appel ke hakila delu fla de kuma fura sisan folo an tun de la ka caya fura dɔ fɔ ango caman be caya bana b'u la mɔgɔw ka hakɛ to ne tɛ kuma caya kan fura ka caya réseau kan parce que ne y'o to réseau kan feerelaw bolo sinon ne bɛ caya fura min dilan ma deli ka na n'a ye réseau kan don kelen hali ma photo yira hali ma fɔ mɔgɔ ye k'a bɛ n bolo n b'a feere la mais ala ta kɔfɛ o jamana ka dɔgɔ min a tɛ taa yɔrɔ min na a daminɛna Magan jamana de la ma bila ka taa Magan kana b'o la a bɔra a bɛ taa fan bɛɛ fɛ sisan cɛya bana dɔ bɛ yen an tun delila ka kuma kan mɔgɔ dɔw bɛ yen k'u cɛya salen don tant que i n'a kɔni ma wolo wallahi u ka nin dalilu baara maa caman y'a kɛ k'a jaabi d'an ma i bɛ ngorogo finman de ɲini ngorogo finman i y'a kunkolo sɔrɔ parce que ale kunkolo jalen bɛ ka caman bɛ yen k'u ka kulusijala a tɛ se ka jɔ ka ɲa ale bana sugu ka ca nka n bɛna dalilu min di u k'a ta u k'a enregistré an tun delila k'a di wallahi mɔgɔ caman y'a kɛ k'a fɔ n ɲɛna Sénégal ka cɛkɔrɔba dɔ bɔra Sénégal fɔ yan ka na a ka preuve fɔ ne ye wallahi ale y'a kɛ ale si bɛ san 60 ni san 80 na mais a ɲɛna ale ma kojugu fɔ ale kana fɔ ne ɲɛna o siɲɛ fɛ a ko n nana conférence dɔ dilan Mali la ngɔrɔngɔ finman ɲini taa san sugu la parce que o de ka di maliyɛn ye taa san sugu la walima n'i ka mɔgɔ bɛ o b'a ɲini ka d'i ma i bɛ ngɔrɔngɔ finman sisi k'a mugu bɔ o kɔfɛ an ka safinɛ finman kelen ye farafin safinɛ tulujɛ safinɛ de ko don parce que n'i y'a kɛ musow ka sɛgɛ kata safinɛ ye ma ɲi dɛ i y'a faamuya min bɛ ka appel kɛ a k'an kɔnɔ dɔɔni dɔrɔn n bɛna tila k'i ta musow ka tulujɛ safinɛ nka n'i y'a kɛ sɛgɛ katama i b'i yɛrɛ bana dɛ musow ka tulujɛ safinɛ a n'a ɲagami ɲɔgɔn na i ka gosi a safinɛ in kɛ minɛn dɔ kɔnɔ i ka to k'i yɛrɛ ɲɛfɛla mun n'a ye an karamɔgɔ a bɛ wuli ka jɔ cep cɛkɔrɔba min kala la ko n'i y'a kɛ k'ale bɛ seli daga gula la ka taa ɲinan ala ka lemina d'an ma mɔgɔ caman y'a kɛ k'a jaabi d'an ma an b'a ɲini balimakɛ fɛ a k'a kɛ nin kɛcogo la filanan ye k'ale bɔra baara dɔ la a nimisara nɔfɛ an tɛna kilisi wɛrɛ fana an bɛ segin Burukina bɛ ka kilisi kan Burukina bɛ min ye a ka moto photo caman k'a fɔ karamɔgɔ i sababuya la an tun bɛ baara la san 5 a man jate mais i ka dalilu n y'a ta tile 3 nin kɛra n ye n bɛna o dalilu kelen de d'a ma mɔgɔ b'a fɛ baara yɔrɔ baara wɛrɛ k'i ta i bɔra min na o i b'a fɛ ka taa min na o tant que n'i b'a fɛ ka taa papier déposer i bɛ nin kilisi kala la wallahi an y'a di mɔgɔw ma cɛ ni muso cɛ de diya kosɔn mais ne ko a ma n ka dalilu in bɛ fɛn caman kɛ Burukina bɛ y'a ta la kɛlɛ an y'a vocal jouer bɛɛ k'a lamɛn a y'a moto kura sɔrɔ a la ka tila ka photo ta ci ma parce que ale y'a ta k'a n'a ka patron ka diya wa n'i b'a fɛ ni baara yɔrɔ fɛn fɛn ka diya i b'a fɛ ka baara sɔrɔ baara yɔrɔ min na i taatɔ i ka nin kilisi kala to bisimila dugutigi fiyɛntɔ yɛlɛnna sokɛ fiyɛntɔ kan sigɛjɛ ye sɛjɛ ta ka t'i da sɔn ni biɲɛ cɛ ne sɔn ni biɲɛ ma fara ne ni nin baara yɔrɔ in kana fara i b'a tɔgɔ fɔ ne ka diya nin baara yɔrɔ mɔgɔw ye komi i n'a fɔ sogo wule ne ka diya u ye komi i n'a fɔ kɔgɔmanani ne ka diya u ye i n'a fɔ den n'a ba ne ko ala ne ko a kira i bɛ nin siɲɛ 7 kala i ka papier la ka di an bɔra ka kilisi filanan min di sisan bi n'o ye san bali dugu bali san bala ne Sulemani Darama dugu bala ne ma sisan ko dugukolo kan fɛn ni tile ma dogo ne kana dogo ni kalo ma dogo ne kana dogo ni dolo ma dogo ne kana dogo donc i bɛ nin kilisi fɛnɛ kala i ka papier diplôme déposé tɔ la foyi tɛ se ka bali surtout ni surafɛn mana b'a la n'a fɔra ko a ye na ni surafɛn n'i ma na ni surafɛn i tɛ passé ni kilisi kala la i ka taa di ala ka lemina d'an ma dɔw ko cɛ ya fura bila la k'olu m'a faamuya ala ka lemina d'an ma a bɛ don page kɔnɔ a b'a sɔrɔ yen a bɛ don page kan an ye cɛya fura suguya damadɔ bila naani hakilila suguya 3 de kelen bɛ o ye fɔlɔmɔgɔw ka kala ne ka kelen ta ne ye 2 ta ne ka 2 ta ne ye 3 ta o bɛ yen an y'o bila an delila ka cɛya fura filanan min bila o ye mɔgɔ min ka lawaji ka dɔgɔ an fana delila k'o sababu bila an delila ka cɛya fura wɛrɛ min bila o ye ngorogo kunkolo de o de ɲininkali nana mais n'a sɔrɔ n t'a dɔn i kan bɛ min ma u la i k'o ɲɛfɔ an bɛna segin o kan n'ala sɔnna i ka se k'a faamuya mais a bɛ don page kan nin bɛɛ vidéo bɛ an ka page kan kɛrɛnkɛrɛnnenya compte YouTube sanfɛ an b'a fɔ mɔgɔw ye ko abonné YouTube la parce que allo salamu alaikum wa alaikum salam
baasi tɛ an bɛɛ la tantɔ Allahu akbar a diyara n ye partager n'Ala sɔnna n bɛ dugawu k'aw ye amina rabi amina rabi Ala ka dugawu minɛ n'Ala sɔnna a diyara n ye kosɛbɛ bana sugu jumɛn bana sugu jumɛn ko wa wari ko bana an karamɔgɔ o de bana ye aw fɛ yan bana tɛ aw fɛ fo wari ko dɔrɔn ayiwa ka nɔgɔ faamuya n'Ala sɔnna ka nɔgɔ Ala bolo Ala k'a ɲɛnabɔ kow bɛ boli yan'a don cɛ ni Ala taala hɛrɛ don na tigɛ jagoya a bɛ kɛ inshallah diyara n ye kojugu tunga hɛrɛ Ala k'a di an n'aw ma tunga a taala ɲini fɛ n bɛna numéro in sɛbɛn mɔgɔ na numéro in sɛbɛn ka di mɔgɔw ma dɛ voilà e ka sɛbɛn 73 08 jɔ a bɛna sɛbɛn sa a b'a ye hali ni appel tigɛ a b'a sɛbɛn k'a yira aw la 08 11 87 73 08 11 87 87 walima n'i yɛrɛ donna page voilà ni ne don a bila 87 o yɛrɛ don ala ka voilà ni de numéro i bɛ Mali indicatif bila ɲɛfɛ dɔrɔn a faamuyara i ɲɛ b'a la 08 11 87 i bɛ Mali indicatif bila ɲɛfɛ dɔrɔn i b'an sɔrɔ n'Ala sɔnna merci beaucoup a diyara n ye numéro kelen bɛ WhatsApp fɛnɛ kan voilà merci mina ko dɔ ko sanu de lo ni cɛ ko an ye korokofima min bila korokofima kunkolo in k'ale ma faamu quoi an ko mɔgɔ min bɛ n'i ka ayi i ye complet sɔrɔ o ka ɲi n'i ye kunkolo yɛrɛ dama sɔrɔ o ka ɲi voilà hakili a ɲininkali o dɔrɔn de kan voilà faamuyara Ala k'ale minɛ d'a ma Mamadi ko e ko jumɛn o ye Facebook ye wa an b'a ɲini an balimaw fɛ u k'a ɲɛyɔrɔ lamɛn sanuko la Mamadi a ka dɔgɔ an da ka maga sanuko dɛlilu la réseau sanfɛ i y'a faamuya parce que ale ye fɛn kabako fɛnba ye et puis baaralaw mɔgɔ ɲɛnama ka dɔgɔ wallahi mɔgɔ ɲɛnama caman b'u la nka malankolon caman b'a la o de la ne t'a fɛ ka n da don a la cogo de la mɔgɔw bɛna girin ka karisa a kɛ ne dun t'a kɛ mɔgɔ ye voilà parce que n b'a kɛ ni charte mun ye i tɛ se o kɔrɔ o la n bɛna yiri dɔ di aw ma maa min bɛ damanda la ni dɛsɛra k'i dahirimɛ sɔrɔ ka taa so n bɛna min d'i ma ni i ye nin kɛ kɔni i kɔni bɛ taa so fo n'i banna ka taa mais passe kɔni Alahu taala bɛ dahirimɛ nɔgɔya wa i bɛ passe sɔrɔ ka taa so yiri dɔ bɛ sanu baarayɔrɔ la ko Vugaɲa u ka don n ka compte YouTube kan ni min m'a faamu taa don Kayibara numéro 1 na i b'a sɛbɛn dɔrɔn YouTube kan sanfɛ i bɛna sɔrɔ i bɛ don a kɔnɔ n ye nin video kɛ k'a bila bɛɛ sanu ɲinina bɛɛ lajɛlen n ka tila ka sanu photo ta ka bila a la i hakilila y'a ye donc mɔgɔ min bɛ sanu yɔrɔ la n'u tɛ ka dahirimɛ sɔrɔ parce que caman bɛ k'a fɔ an bi yan a ka d'an ye ka taa seli kɛ ayi an balimakɛ e kana weleli kɛ direct la quoi i b'a to n'an tilala live la caman bɛ yen u bɛ ka tɔgɔ de u bɛ sanu yɔrɔ la k'u tugu dahirimɛ sɔrɔ n bɛna yiri min d'aw ma k'a kɛ b'u dahirimɛ sɔrɔ sinon sanuko baara yɛrɛ wallahi ne t'a bila réseau kan n t'o fɔ mɔgɔw ye i t'a fɛ ka fɛn di mɔgɔw ma kana kuntigi parce que sanu filɛ jama baara filɛ ni da tɛ to a la réseau kan olu baara ka bon réseau ko kuma ma a faamuyara mais pour que k'i dahirimɛ sɔrɔ ka taa so ka taa i fa la hinɛ k'i ba la hinɛ a ye dalilu ta a ka kɛ
yiri dɔ bɛ yen ko vuganya ye yiri ye a den kɛlen don bilenmani ye ten a bɛ i n'a fɔ a den bɛ i n'a fɔ tamaro den bɛ cogo min na a bɛ ten a bɛ kɛ kungo kɔnɔna na a bɛ kɛ fugama yɔrɔ yɛrɛ la tuma dɔ la sanu bɛ dugukolo min yɛrɛ la ale yɛrɛ yiri ka ca yen de dɔ bɛ vuganya ɲini sisan k'a lili bɔ a n'a fara dɔɔnin alamisadonya fɛ mɛ i bɛ sɛmuso wulema ɲini sɛmuso bilenman donc i bɛ vuganya dili ni a fara don daga kɔnɔ k'a tobi n'a mɔna i b'a ji sɛnsɛn k'a ji kɛ ka sɛmuso tobi e yɛrɛ bɛ sɛmuso in dun k'a kolo n'a siw don dugu jukɔrɔ a yiri tɔ min bɛ daga kɔnɔ i bɛ ji k'a kan ka to ka ko n'a ye tile 7 i ka baarakɛminɛnw ko n'a ye walahi i bɛ dahirimɛ sɔrɔ ka taa so kilisi t'a la an bɛ se ka min di sanuko deli la o ye nin de a girima yɛrɛ sa an tɛ se k'o bila réseau kan parce que o ye papier de ye o ye dalilu de ye a papier ka ca i bɛna i sigi fo n'i ye photo ta k'a bila hali o yɛrɛ o t'a bannen f'i ka tila ka mɔgɔw kalan a bɛɛ la kelen kelen bon an t'a fɛ k'o kɛ réseau sanfɛ ala ka limaniya d'an ma an b'a denbaya ka se ka bɛn an delila k'o di a ka ca an y'a di kɔgɔ kan an tila k'a di kuranɛ sɔlan dɔ kan tu siyɛni kan an y'a di tu siyɛni kan an y'a di sira caman kan nka n bɛna nɔgɔmani dɔ f'a ye dɔrɔn a ka taa ne ka page kan dɔrɔn ne ye video dɔ kɛ tu siyɛni kan ka dalilu di o kan a b'a ta n'an ko an bɛ segin nin bɛɛ kan an tɛna se ka question ninnu bɛɛ jaabi dɔw an y'o video k'olu ka kaban i y'a faamuya an ye video kɛ dalilu ka kaban i bɛ don page kɔnɔ i b'a la i b'a sɔrɔ yen an y'o dalilu de bila i bɛ don k'a lamɛn pour que i ka denbaya bɛ ka tugu i kɔ k'a sɔn i ye i t'a dɔn karisa ni karisa bɛ ba la walahi i t'a don page kan i ko dalilu ta i y'a faamuya an y'a kɛ cogo bila yen kuranɛ sɔla min n'o baara ka nɔgɔ kosɛbɛ bɛɛ bɛ se k'o baara o ye Ala minasiraha ye i b'a dɔn sɛbɛn siɲɛ 80 ani siɲɛ 4 ani siɲɛ 4 o kɔfɛ i bɛ kɔri furabulu den 7 ɲini i bɛ Ala minasiraha kelen kelen sɛbɛn a kan i débrouiller ka sɛbɛn a kelen kelen bɛɛ kan n'i y'a sɛbɛn a kelen kelen bɛɛ kan n'o kɛra sisan i bɛ sɔrɔ sisan ka kɔri furabulu in dɛ i bɛ sɔrɔ sisan ka a susu k'a kɛ nasi in na i bɛ misi sogo de ɲini walima saga sogo mɛ kana kɛ ba sogo ye i k'a tobi du kɔnɔ denbaya bɛɛ k'a dun a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw ka bɛn kɛcogo dɔ in sa n'i yɛlɛnna page kan i b'o video sɔrɔ yen a caman ala ka limaniya d'an ma maa ma bana sugu fɔ a mɔgɔ min bɛ baara ɲini na a ka dugukolo ci de la ale y'a sɛbɛn faransɛ la bon tiɲɛna koloci fura tɛ ne bolo n t'a dɔn parce que n b'a fɛn fɛn dɔn n balima dɔ bɛ a b'o la ne y'o bɛɛ kɛ ka dɛsɛ a ma tiɲɛ la o la an tɛna fɛn fɔ mɔgɔw ye a ma tiɲɛ ye dalilu minɛ i y'a faamuya ala k'an bɛɛ sababa ma دليل أن كان أن تزوج امرأة ولكن أن أبوه أبي لماذا تعمل؟ هو يريد أن ينكح امرأة ولكن أبوها أباه أبي لماذا تعمل؟ نيجو أربكانا k'ale bɛ ka muso dɔ furu mɛ ko a fa banna furu ma an karamɔgɔ sariya la o tɛ se ka furu koyi muso yɛrɛ ka waliyu y'a yɛrɛ fa de muso fa n tɛ muso juguya n'a ma don furu la o ye ka to yen nka n'a kɛra sa a kun sɔnna nka a tila ka na muruti ko parce que a n'i kɛlɛla n bɛna dalilu di ma kɛ a seko t'o la quoi a bɛ kɛ a seko t'o la a bɛ kɛ a faamuyara kuranɛ sɔlan bɛ ko la uqsimu aya dɔ b'a kɔnɔ ou bien sɔlan jumɛn don kutlal insan ma akfara min ayi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu suratu abasa aya in bɔ sɔlan in bɔ kana taa n b'a cogoya yira mɔgɔw la u ka se k'a faamu
mɔgɔ bɛ k'i b'a fɛ ka muso dɔ furu a somɔgɔ dɔ banna k'a ti kɛ m'a fɔ sariya ye furu sen mun bali k'a ti kɛ dɛ ɲɔnɔ ne delila ka furu dalilu bila n ko o kɔfɛ n'i taara mɔgɔ fɛ yen ko muso baara a ti kan ka da i ɲɛ ka di ne delila k'o dalilu bila o ye misiliden 4 de ye nka o y'a n'a sɔrɔ muso fa y'a di a ba y'a di a yɛrɛ kun sɔnna koyi a bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi walima cɛ in a y'i ka faso bila a kama k'i ka i fa n'i ba to ale kama ka na a ka furu la sisan a kelen filɛ ka manamana mɔgɔ de ye ka ɲɛsin o ma k'a b'e to yen pour que i ni cɛ in ka sa ɲɔgɔn fɛ a kana se k'i bila ne y'o dalilu bila mais n bɛna ni min bila sisan suratu abasa a faamuyara ni sura ka nɔgɔn kosɛbɛ bɛɛ kan ka se ka nin yɔrɔ dɔn abasa wata wala de sura kɔnɔ sura in na a aya 16 k'a ta ye aya 16 sɛbɛnlen yɔrɔ min na i b'a daminɛ balimakɛ e min b'a fɛ ka muso furu nka a somɔgɔ de don ko k'a ti kɛ muso sɔnna a fa yɛrɛ kun sɔnna n'o y'a ka waliw ye fancinin dɔ bɛ se k'i jɔ k'a ti kɛ fa b'a fɔ k'ale tɛ se ka bɔ fancinin ta la parce que a dɔw kun tɛ dɔwɛrɛ ko ne ni mandi ka kɔrɔ k'i delila ko dɔ kɛna san dɔ la ko bɛ n kɔnɔ yan o bɛ u ka denmuso tɔɲɔ ni ale ka dusukasi sara ye dɔw ka kɛlɛ bɛ kɛ n'u ka denmuso ka furu sera o b'a sɔrɔ tiɲɛna cɛ in ye maa ɲɛnama ye koyi mais ko dɔ de delila ka tɛmɛ ale ni cɛ n'ale fɔra ɲɔgɔn kɔ la o de dimi tɔla kɔnɔ a ye sara min sɔrɔ o ye ne denmuso ko k'a bɛ furu ma n t'a furu ma o k'a lamɛn an kana ma papiye dɔ ɲini a bɛ kɛ sɛbɛnni 9 de ye i b'a sɛbɛn hutlal insanu ma akfarahu i b'o kɛ sɛbɛnni 1 ye ka bamanciw tɔgɔ dɔw kɔnɔ min ay shay'in kalakahu o ye sɛbɛnni 2nan ye i b'a hoho ninnu dayɛlɛ k'i ka laɲini k'u tɔgɔ don a kɔnɔ min nutfatin kalakahu 7 summa sabila yasarahu 8 summa amatahu fakbarahu summa iza sha'a ansharahu o kumana kɛla la yakdi ma amarahu ni a bɛ bɛn ho 9 de ma ho 9 hawu 9 i b'a kelen bɛɛ dayɛlɛ i b'u tɔgɔ don a la mais laban e yɛrɛ bɛ depuis i tɔgɔ don a la i n'i ka muso tɔgɔ k'aw fila ɲɛsin ɲɔgɔn ma i bɛ taa tigiɲɛso dɔ la sisan i bɛ taa e yɛrɛ tɔgɔ don cɛmancɛ i tɔgɔ bɛ minɛ i b'o don cɛmancɛ la kana bɛ ka fili o la dɛ i b'o don cɛmancɛ la i bɛ banbanci ninnu kɛ k'o lamini tigiɲɛso la i yɛrɛ bɛna sigi i bɛ to ka wurudi 99 an karamɔgɔ u bɛ taa ɲɔgɔn ye k'an bɛnna kelen kan sisan fɛn min b'u kɔ n'u tɛ fila ye kuranɛ ni foyi tɛ kelen an karamɔgɔ n'i ye kuranɛ baara ni lemana i dabali bɛ ban n'i ye kuranɛ baara ni lemana i bɛ mɔgɔ to yan Amérique ka a dusukun contacter yan kuranɛ la i bɛ mɔgɔ to Faransi ka kuma fɛ sisan a dusukun b'a lamɛn mais a tɛ se ka kɛ f'i ka i yɛrɛ dusukun ka da kuranɛ i ka lemaniya la i ka kuranɛ ka giriya dɔn Ala ka lemaniya d'a ma an ye kilisi min bila a ye jafin 100 jafin 100 a kilisi bɛ a ko ta ni Ala sɔnna i bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fana ni Ala sɔnna a faamuyara wala TikTok mɔgɔw bɛ se k'u ka appel lase ni Ala sɔnna an b'a ta inshallah nanale ɲaga Allahu akbar nanale ɲaga nanale kɔnɔ kabakoma de ye mɔbɛti i da nanale tɛ a tɛ yɛlɛ du kɔnɔ bilen yan bɛn tɛ o ayi ni bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ a tɛ mara ye ni bɛ nanale ɲini sa taa misiri kɔnɔ hali o yɛrɛ bolokuru bɛ misiri kɔnɔ kosɛbɛ o bɛ yen bila faamuyara nanale ɲa n'i b'a fɛ ka wusulan dilan i ni extérieur mɔgɔw ka ɲɛnabɔ a kɛra de e ye commerçant de ye kɔfɛ mɔgɔw k'i ka minɛn san jamana kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ dama tɛ dɛ yɔrɔ jana mɔgɔw k'i ka minɛn san taa nanale ɲa ɲini ne yɛrɛ ye dɔnnikɛla ye i ni kɔfɛ mɔgɔw ka jɛ mɔgɔ mun yɔrɔ ka jan kosɛbɛ parce que o caman olu de bɛ se k'i nafa n'o tɛ i b'a sɔrɔ i ka kɛrɛfɛ mɔgɔw ninnu hali n'i kɛra waliyu ye kiraw lajɛ kɛ jɔn ye gɛlɛya da kan ko kɛrɛfɛ mɔgɔw de don kuma dɔ bɛ bamanankan na ne ma sɔn a ma ko tunga tɛ danbe dɔn ne ma sɔn a ma faso de tɛ danbe dɔn
wallahi ali an ka malien tun kana ke caman sɛgɛnna yengaw ma sɛgɛnna a yɛrɛ fasolamɔgɔ de y'a sɛgɛn faso de tɛ danbe dɔn kira caman ma sa faso la dɛ kira caman sara tunga fɛ de parce que tunga y'a ka mission dɔn ala kira sɔrɔ ka ɲɛnamaya lajɛ mangaw ye gɛlɛya de d'a kan ala ka lemina d'a ma komi kuma la teliya la mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni a b'a fɛ ani yɔrɔ janamɔgɔw ka jɛ a kɛra ye commerçant de ye hali n'a sɔrɔ i bɛ galama de feere u ka n'i ka galama ta ka taa kɔfɛ n'i bɛ bazan feere u ka n'i ka bazan ta ka taa kɔfɛ i bɛ se diɲɛ fɛn o fɛn la hali n'i bɛ ka turubara dilan ko Mamadu bɛ cogo min u ka taa n'i ka turubara ye kɔfɛ a tɔgɔ ye di nanagalen ɲaga ɲini nanagalen ka so fɛn filanan ye jumɛn ye fatɔ bolo fɛn ne m'a fɛ n ko nafa bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la n'i ye fatɔ ye ka yɔrɔ la i tɛna ko a ka ɲama ninnu ko tɔɔrɔya don wallahi ka sɔrɔ a ɲɔgɔnna garisɛgɛ wusulan tɛ yen hali sugo la n'i sugora fatɔ la o ye garisɛgɛ teliman ye i bɛ don garisɛgɛ ko min na joona ko bɛ ɲagami a sɔrɔ bɛ teliya joona i bɛ taa sɔrɔ ka bɔ a faamuyara nanagalen ɲɛ ɲini i ka fatɔ bolofɛn ɲini hali n'a sɔrɔ fatɔ ye tefurugu de ta kana bila i ka nanagalen ɲɛ n'o fara ɲɔgɔn kan i ka susu i ka to ka wusu nka n'i bɛ farati fatɔ bolofɛn tali la ɲini fatɔ bɛ kɛ fila ye dɛ fatɔ bɛ kɛ fila ye a faamuyara donc a tigilamɔgɔ a ka nin ɲɛɲini quoi ni mago bɛ ani nafɔ a baara cogo caman bɛ yen an tɛ se k'o bila radio kan sinon mɔgɔ mɔgɔ b'a fɛ ka dawula ɲini a bɛ kɛ ni nanagalen de ye o tɛ di ten a dalu bɛɛ tɛ na ten quoi fɛn dɔw bɛ yen nɔ fɛn fɛn ti ɲɛ papier yira ko ne de tɛna n'o dalu ye radio kan aw mago bɛ dɛmɛ n ko ala tɔgɔ de don olu tɛ kunfɛ dalu ye i b'a kɛ ten ayi a mago bɛ fɛn caman na voilà donc an kana dalu dɔ di mɔgɔw ma u ka t'i to ka sɔrɔ a fa tɔ b'an bolo ne t'a fɛ k'o kɛ ne dun t'a fɛ ka ala tɔgɔ foto da kana publier réseau sanfɛ ko a ye nin ta a dugawu ye yan fɛ a kaw tun bɛ yan fɛ ne t'o kɛ mɔgɔw bɛ se ka min kɛ simplement n b'o kɛ sinon dalu caman bɛ ne bolo n tɛ se ka ma se ka bila kilisi caman bɛ ne kunkolo la n ye kilisi min kalan hakili bɛ min na kilisi 400 ni kilisi 80 wallahi a bɛ n bolo kile de la yan min bɛ n kunkolo la ni min bɛ n bolo kayi la mais ne ye min bila réseau kan est ce que a bɛ hali mugan amala n'a bɛ mugan bɔ fɔlɔ o kɔrɔ a ma daminɛ fɔlɔ quoi mɔgɔw ka hakili latigɛ n'ala sɔnna a bɛ ɲɛ mais fɛn fɛn bɛ se ka bila u la n b'u bila n'a bɛ se ka mɔgɔw nafa ɲɛ mais dɔw tɛ se ka mɔgɔw nafa ɲɛ n ye n ka cɛkɔrɔba ka kilisi dɔ yɛrɛ la e kɔni y'a caya ye n'i y'a ye a ka ca cogo min na nka ko datugulan ɲuman don dɛ nka n'i y'o bila sisan dɔ bɛ taa dɔ ka butigi dakari ka tila ka datugu wala o bilali bɛ mun ɲɛ a tɛ fɛn ɲɛ an bɛ mɔgɔw de tɔɔrɔ o la fɛn caman an ta bila ala ka lemina d'a ma donc nanagalen ɲɛ bɛ fɛn caman ɲɛ nin y'a belebeleba de ye mɔgɔ dɔ bɛ yen sisan siran bana b'a la a bɛ to ka siran a ye nanagalen ɲɛ ɲini a ka bara kala ɲini bin dɔ bɛ yen ko bara kala a b'o ɲini k'o susu ka ni nanagalen ɲɛ susu ɲɔgɔn fɛ a ka to k'a kɛ tasuma la a ja bɛ sigi a siran bɛ bɔ a la i y'a faamuya mɔgɔ dɔ bɛ yen a ka dahirimɛ ka gɛlɛn hali ni n'a voyage na ɲɔgɔn fɛ n'i ma kunna a tɛ bɛn ni dumuni ye sira la o mɔgɔ bɛ yen o y'o dancogo a tɛ nafa dabali o yɛrɛ dancogo de o ye dahirimɛ yɛrɛ de ka gɛlɛn mɔgɔ dɔnna b'o dɔn mɔgɔ la o e yɛrɛ ye cogo dama wallahi tamasiyɛn dɔ bɛ adamaden na n'i y'a ye mɔgɔ la dahirimɛ ka gɛlɛn an tɛna sigi o kan parce que a bɛ se ka kɛ o bɛ e ka muso la e bɛna taa kama si na bolo kɔrɔ na ko ja i ka fantanya sababu de y'o ye o tamasiyɛnw bɛ adamaden na wala bon o tamasiyɛn bɛ se ka kɛ mɔgɔ la mɔgɔ dɔ dahirimɛ ka gɛlɛn quoi a dahirimɛ ka gɛlɛn mɔgɔ dahirimɛ ka gɛlɛn taa nanagalen yan ɲini nanagalen a ka so a ka ɲaga a ɲini alamisa donya fɛ jɛgɛ dɔ bɛ ko n tigi kelen kelen n tigi ngolo ɲini ka n'o susu kana nanagalen ɲaga susu ɲɔgɔn na nanagalen ye sanfɛfɛn ye a b'a dahirimɛ ɲini sanfɛ n tigi ye ji jukɔrɔ fɛn ye a dahirimɛ bɛ ji jukɔrɔ o fila ni ɲɔgɔn cɛ ala t'i la dɛsɛ a bɛ kori a bɛ to ka kɛ koliji la de kilisi t'a la tu t'a la ta t'a la ala ka lemina d'a ma n tubani fɛnɛ ɲa o ka ɲi kojugu n tubani ɲa den dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ sufɛ farigan bɛ k'o la den dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ salaba bɛ k'u kunkolo la salaba
salaba abe dengune diga babe boyante aba fa ko ina fa bina do ngolo kla tubani ja ka so yini tubani ka so yini ika to ka sisi ka to ka dadden kuncela ni su fa fargando aka to ka ke siturula ka to ka modena nan dona kono nya nuna angara ne fa ka bonde ngonja raba fo abe fang ableno no samia fa abe kuma cha ale idemi me na kuma manogama annen dayele lente ngonya glanga dama modo be basura jamana kuma ka gelama kana modo be hasura halika kuma jamala ka gelama modo kala hali kuma manogoma walma modo ka kuma be sigisigi ninke todi ngonya ga ngonjira baka so min bina yɛrɛma itara min kari kote yɔrɔ an delila ka hajja na sidima donc min bina yɛrɛma o dɔ ɲini i ka sisi i ka kɔgɔfin k'a la an delila ka nin kelen di ma hakilija na si la i bɛ kɔgɔfin k'a la i den min bɛ ne kuma ka gɛlɛn ma a datɔ su fɛ dɔ k'a da bolokɔni ɲan saba k'o dun sɔgɔmada fɛ n'a wulila yan'a ka kuma ni ɲɛkole yɛrɛ daminɛ ɲan saba k'a da ka to k'o dun i den dɔ kɔlɔsi dɔrɔn i ka nin kɛ i den dɔ la yanni ka se kalan na don ma n'a donna kalan na mɔgɔ bɛna i den mankutu f'i ye b'a sɔrɔ a denmisɛnninma bɛ mɔgɔkɔrɔba kan bɔ a cɛkɔrɔba kan dɔrɔn de bɛ k'a da ala ka lemina dɛ o kɔrɔ hakili bɛ dayɛlɛ puis a nɛn sigilen don a ka kuma bɛ faamu a faamuyara a b'a la ni question wɛrɛ bɛ yen walima an ka jɔ voilà voilà o to yen an tɛ sugu kɔrɔ fɔ don wɛrɛ ni ala sɔnna ni ala ma basi kɛ mɔgɔ de mɔgɔw bɛ an kɔnɔ juma su ni juma selila sini tɛ samedi ya ou bien samedi wulafɛ de samedi de don kɛ bari han samedi de tɛ mɔgɔw b'an kɔnɔ samedi don an bɛna kuma yiri kan samedi ni ala sɔnna yiri dama an bɛ daminɛ n'o ye mɔgɔw ka hakili to a la u k'an hakili lajigin a la ni ala y'a don yira an na an bɛ kuma jiri kan kɔrɔnkɛ baara cogo wɛrɛ bɛ yen ka mara furakɛ ka bɔ adamaden na n bɛna kuma n'a ye ni ala sɔnna mais an tɛ n'o kuma daminɛ bi bilen su kɔrɔbaya la ka dabali bɔ adamaden kɔnɔ pewu k'a kɛ komi karisa tun ma deli ka dabali don kelen nin n bɛna tila ka kuma nin kan a don a bɛ hakili lajigi an ɲɛ b'a yiri la a tɔgɔ ye ko joro dɔw b'a ko cɛ turuni dɔw bɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ la tɔgɔ ko joro n delila k'a di aw ma sakinda de fɛ n ko min ni samakara bɛ ɲagami ka ɲimi o de y'ale ye mais ka dabali bɔ adamaden kɔnɔ sisan k'i jɔ k'a lajɛ nin de don n bɛna di bɛɛ ma ni ala sɔnna ni ala ye don wɛrɛ yira an na mɔgɔw k'an kɔnɔ samedi u ka ci fɔ ɲɔgɔn ye samedi wula fɛ ka dugu jɛ dimanche la question ninnu fana n ye jaabi layiru min di nin ye u ka hakili to a la a bɛ se ka kɛ semaine kɔnɔ question wɛrɛw bɛ k'an na an bɛ ɲinɛ ninnu kɔ mais mɔgɔw k'u hakili to nin fɛn fila la an bɛna kuma kan kosɛbɛ kɔrɔnkɛ a bɛ mara furakɛ ka bɔ adamaden na cogo di mɔgɔ caman bɛ bi k'a dabalilen don dabali tɛ dɛ mara de b'a kan fɛn dɔ bɛ kuma mɔgɔ kunkolo la a dɔw ye mara ye dɔw ye dabali ye dɛ mais dɔw ye mara ye mara fura ye jumɛn ye kɔrɔnkɛ sira fɛ ka mara furakɛ k'a ban pewu k'i kunkolo kɛnɛ hali ni fa b'a tigi la n bɛna dalilu di mɔgɔ ma faamuyara a faamuyara ni ala sɔnna n bɛ ala taala deli ala ka don wɛrɛ yira n na ka ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka taa abonné YouTube kan parce que an bɛ nin fɔ ka caya page ni si tɛ danaya page ye i ɲɛ b'a la don ko cɛ ka abonné ko 12 k'a bɛ a bɛɛ kɔni bɛɛ banni na anw tɛ abonné ko la ka kɔrɔ nka an bɛ min ɲini fɔ ka taa YouTube kan parce que o de bɛ laban voilà sɔɔni i bɛna bala dɔ y'an ka kɔdi siɲɛlen k'a cɛ ka bɔ yen pewu an dun tɛ kɔdi kura créer ɲɛ voilà an yɛrɛ de ye layiru di mɔgɔw ma bɔ fɛn in kɛra fɛn y'an bolo an tɛ se k'an yɛrɛ bɔ la n'o ye TikTok ye ne sama sɔrɔ an ye fɛn ninnu bɛɛ jɔ k'a to YouTube dɔrɔn ma k'a fɔ mɔgɔw ye u ka taa abonné YouTube kan ni ala sɔnna don bɛna k'a la an tɛna muru réseau in bɛɛ kan an bɛ taa dan YouTube dɔrɔn ma k'an tɛmɛ n'an ka ciw ye ala k'an dɛmɛ mɔgɔ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka tila ka yafa ɲini bɛɛ fɛ
kuma in kono a bɛ se ka kɛ ni denmisɛnya bɛ ne la ni filila kuma la n bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ ala a faamuyara an b'a ɲini Alahu taala fɛ yarabi ala k'an ka jurumu yafa ala k'an kanda an ye dalilu mun bila an y'a bila ni ala de ye ala ka barika don a la maa min mana taa ala ka barika don a la ala k'a kɛ o tigiw nafalan ye ala ka wasa ni sutura kɛ bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ka laɲini bɛ Alahu taala de b'a dɔn ala k'an bɛɛ ka laɲini sabati ya rabbi an ka jamana ala k'a suma ala k'a basigi an ka kɛlɛcɛw ala k'u kɔlɔsi ala k'u latanga an ka ɲɛmaw ala k'u kɔlɔsi ala k'u latanga ala k'u fanga se an ka diinɛ ɲɛmaw an b'u fo kosɛbɛ an b'a ɲini Alahu taala fɛ sija ni kɛnɛya laban ala k'a d'an ma kɛrɛnkɛrɛn an fa bu ye an bɛ dugawu k'a ye sija ni kɛnɛya laban ala k'o d'an ma ala k'an kɛ bu ye ka muradu ye ala k'an kɛ kalanden ɲuman ye an bɛ dugawu kɛ an fa ye a Seydi Sharif Usman Madani Haidara ale min ye Mali Haut Conseil islamique ɲɛmaaba ye bi an bɛ dugawu kɛ diinɛ ɲɛmaa bɛɛ ye ale tɔgɔ la sija ni kɛnɛya laban ala k'o d'an ma yarabi ala k'an n'a sabati a bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min ala ka diinɛ la yarabi ala k'an n'a dɛmɛ la surike a ye dugawu k'an ye wallahi wa dugawu bɛ ka minɛ an b'a ɲini Alahu taala fɛ ala k'a bɛɛ minɛ seli yani sunkalo don laban an bɔra yen ka dugawu ɲini a fɛ a ye tigɛ d'a ma a ko karisa n bɛ dugawu kɛ a kɛra laɲini min na wallahi a bɛ sen kan an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ sabati an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ fa n'an karamɔgɔ ye n'o Imam Mahamudu Diko ye k'a ɲini Alahu taala fɛ ala ka ɲuman segin faso la hɛrɛ la ala ka kɛnɛya ɲuman d'an ma ala k'an n'a sabati jamana in ala k'a sabati jamanadenw dama ala k'an kan bɛn ala k'an cɛ bɛn fitinɛ ni gɛrɛgɛrɛ ko min bɛ jamana kɔnɔ yarabi ala k'an ɲɔni ka bɔ an yɛrɛ n'an dafɛ jamanaw yarabi ala k'an tigɛ to ɲɔgɔn bolo ala kana fitinɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ ما فربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله